Bi ye alamisa ye, avril kalo tile 6 san 2023. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw, aw minnu bɛ an filɛ sanga na a waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔnɔ ma, an ka bɔlɔlɔ sɔrɔ kan Mali kunnafoni point net, an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ, o waati sera, aw bisimila ko kura. Kunnafoni bakuruba la, lakana kɔni tɛ ka se ka sabati yɔrɔ dɔw la, yɔrɔ la banbagaciw kɔni kelen de k'u daga sigi yɔrɔ minnu na, o dɔ bɛ tali kɛ Farabugu la. Kati poste min nɔ n'o ye Zanbugu poste, ale kɔni bin kɛra a kan cɛ marifatigi dɔw fɛ n'o o taara falen maa 5 o bɔnɛni na ani na. Nin ye bi kunnafoni kumabaw ye min bɛna walawala aw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan. Aw bisimila. Fana gouvernement kɔni a lase conseil des ministres senfɛ k'a fɔ ko fiɲɛ minnu bɛ commission DDR ale ni d'intégration na, k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka olu kɔni lakilen. O yɛrɛ bɛ tali kɛ projet de test 2 labɛnni ka waasa bɛnkan bana ale bɛ se ka lawaleya nɔgɔya la cogo min na. Gouvernement bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ɲɛta bɛ se ka sɔrɔ bɛnkan baara ale lawaleyali la cogoya min na. Projet in kɔnɔna, u y'a yira k'a fɔ ko cellule administrative dɔ bɛna sigi sen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la marifa bilayɔrɔ ale dagayɔrɔ ko ani ni kɛlɛkɛcɛw olu sen donni na sɔrɔdasiw olu ka baara la o labɛnni kama. Wa ko commission d'intégration ale tɔgɔ kura kɔni bɛna kɛ commission nationale d'intégration olu ye. Kulu in yɛrɛ ale bolofara olu dɔw bɛna sigi marabolo dɔw olu kɔnɔna. Gafe in kɔnɔna na, jamana ɲɛmaa olu ye a yira k'a fɔ ko kabini baara ninnu daminɛna, DDR ale ni commission d'intégration k'u ye kɛlɛkɛcɛ 74 618 o de ye lakodɔn. Olu cɛla 1744 olu de farala sɔrɔdasiw kan, u bɛ jɛ ka baara olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka fara o kan, direction des informations et des relations publiques des armées DIRPA n'ale ɲɛmaa yɛrɛ ye Sulemana Danbele, ale y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan minnu bɛ sen na k'a fɔ ko Mali finitigilakaw olu de kɔni bɛ ka maramafɛnw olu ɲini ni ka sɔrɔ ka taa Kidali kɔni minɛ. Awa ɲɛmaa in kɔni ye nin kumakan ninnu o nkalontigiya. An kun a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na kunnafoni ɲɛbila kɔnɔna na, lakana kɔni dɛsɛlen don ka sabati yɔrɔ dɔw la. Banbagaciw olu kɛlen don k'u dagayɔrɔ sigi yɔrɔ minnu na, o bɛ tali kɛ Farabugu. Nka an bɛ waati min na, basigi kɔni nalen don Farabugu kabini Mali sɔrɔdasiw olu kɔni sera kɛnɛ kan a sigidalamaw ka fɔ la, nka k'u kɔni tɛ ka se ka u ka taa ni ka seginw kɛ u sago la i n'a fɔ a ka d'u ye cogo min na. K'a bɛ san 3 hakɛ kɔni bɔ, u ka foro kɔnɔ baaraw olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don ka fara u ka dɔgɔw kan an'u ka ɲɔgɔn lajɛ wɛrɛw olu ma. O waati kelen na, Gosi cercle kɔnɔna la, n'ale bɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na, sigidalamaw olu kɔni bɛ ka dunan olu bisimila. O dunanw kɔni ye maa ye, maa minnu kɔni bolila banbagaciw olu ka binkanni wale olu ɲɛ. Jamana kɔrɔnfɛ fariyanwale kɛbaaw minnu ye bagabagali ta ka ɲɛsin Indaki ale ye duguladenw ma marisikalo tile 23 tɛmɛnen na, ko dugulamɔgɔ olu ka dugu bila. O bagabagalikan ninnu ɲɛsiranɲɛ kama, maa caman kɔni bɔra u dagayɔrɔ la ni ka u kunda Gosi kan, n'ale bɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna ani sigidala wɛrɛw. A yirala k'a fɔ ko maa ninnu kɔni mako bɛ dɛmɛ kɔni na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la balo, jiko ale ni furaw, sabula musolakaw ale ni denmisɛnw olu de ka ca maa ninnu na kosɛbɛ. Hakilina jiginna, Mali sɔrɔdasiw olu ni kulu marifatigi dɔw kɔni sera ɲɔgɔn ma sibiri tɛmɛnen Dogofiri, n'ale bɛ Segu marabolo kɔnɔna na. O taara falen maa 1 bɔnɛni na ani na, ni ka fara maa 2 olu joginni na seerew olu ka fɔ la. Halisa lakanabaliya hukumu kɔnɔna na, an bɛ taa Katikaw fɛ yen nɔ. Kati poste min bɛ yen nɔ n'o ye Zanbugu poste ye, awa kulu marifatigi dɔw kɔni ye binkanni ta ka poste ale maaw kɔni sɛgɛrɛ. Attaque in taara falen maa 5 o bɔnɛni na ani na ni gendarme 2. Gendarme maa fɔlɔ ale kɔni ye Soriba Bagayogo ye, n'ale ye adjoint chef ye, ka fara Sayibu Tarawele kan, ale fɛnɛ ye adjoint chef ye, ni ka fara polisi maa 1 kan ani civil 2. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya banbagatɔ ninnu ye. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ an kunda Menaka kan. Cɛ marifatigi dɔw kɔni ye binkanni ta ka ɲɛsin awa misiri dɔ ma. Nin kɛra kunun arabadon avril kalo tile 5 san 2023. Marifatigi lakodɔnbali dɔw kɔni donna maaw kan nka u to seli la. U sera ka fɛn min kɛ sa, o de y'u ka telefɔni o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka fara fɛn o nafama caman o kɔni kan. Wale in kɔni kɔfɛ sa, maa ninnu kɔni taara ni u sen 2 ye, tɛgɛ kɔni ma se ka da u kan fɔlɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan. Mali kunnafoni direction commerciale maaw bɛ aw ladɔnniya, aw maa minnu bɛ n'aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛdaw, aw bɛ nɛgɛjuru sira o ba ma an ka écran sanfɛ. Mali kunnafoni jabala jɛbagaw, nin kunnafoni damadɔni tun bɛ anw bolo ka da aw tulo kan. Aw k'an mɛn sini kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.